Allah. Allah ni ba. Amba. Si charbon. Charbon jolla. Mo kura yane. Aho. Al salmata mo foni nyana. Aho ne bara dam na piyere di. Ora to kunun nana nete fo mayama mi soro yana. Okay. Charbon jolla. Kemela. Aga nyela ga ye charbon nyana mayre. Na nala kona ma bi. Aho. Anti, Mchana Bintu, tomo. Bajete. Ibi pusi nasi. Ikile meale. Awo? Nuna fin rom ne afolo. Ibashitila. Ai bashi fruitina. Ne do wani ide dala fe. Ida fe wa? Awo. Ala ne ba plan ni. Awo, asi. Anyena. Ibe warum sentota. Ibe warum sentota. Igo chukuri. Ibe warum sentota. Ma fo kemele be keme sawatota. Ini ga keme sabata. Awo. Eu da do foi, eu não te fui. Obe. To keme sabata. Eu te fui. Baraka. Chinera la ini cheli baraji ala ka chama bla wari no la. Ala kana tawro la mulo. Amin. Ala ka do. Amin ala ka do no be fui wallahi. Vraiment ini cheli charaji kuju. Ni fana be ke? Jena ta ka bolo do. Cheli baraji ala ka chama bla wari no la. Amin. Ala kana tawro la mulo. Amin. Ala ka do. Amin. Itoko. Neto gausu. Jam. Gausu kulibali. Yu kulibali. Ama. Afonya nake. Yagli bala andem san nama. E kumbe friendo lagi. Wala ka no ba yala kana saya si maji wona ka sori emoso. Ni la femba. Yagli bala. Bintu de andem san nama ko nun kan na ne akila jigonu la sa. Andem san nama e fen chama laidu ta nyoyo. Ma an ko bara dron e borane jigi koro. Fembe e bolo bi ase bi ye. Iborane jigi koro ita o shikendi. Laidu kan be chena ife. E fere baro kumna le to lukeyo. Ne fudala kam fe ne sonoma ko labatu ali san ya fabiki isa kona ko be ki yere bada e ma min famia Bintu ne be furu kono ne be nga furu kono ne be bo kono togodi ko were ni monte furi sa so ablo de ya fo ko ni isonalila ali san ini nga fende kabaki san alta kana kala wa komande yari na san aba komande san sali nyetu ngale ta sori abigima. Okay. Afanya na kan soro ife no fe na ka dia be se kana nyogo fe su fe atesula ne na blori na nyogo fe mobila aflen mobili ko no ya fe abi ka sire nyeri ibe to ko la gushin la moli alim daka pour que ka no lu daka bi aba ka siro re suna aflen mobili ko no sondora ngata wele kana ga fa ki sona aga ki akan soro an fe sa ina ka ta nyogo fe ni o bega jasa wara so kala mali kadi suna na asmara abeke atunga wele kana an to su fe laina su fe ina beta an fe ni Yami bigi afogo shufe ni esitira nyame amba to shufe la awa to shufe la ni abe be ma me fegi invité shu na ngata restaurant na Gana joro ere salmata ngam ko nyana mabadi. Mi salmata be sigi nyono yana lisa sa chamambo. Okay. Iko kibena invite na sala. Amta dumuni nge dumuni fe manicha. Shuina fe manicha. Ma diga dumuni fe dum muni mun kadi mu besa hatima.
Ay ne ma dala hu. Kanan soro ka keme sabadia. Ne photo. Kakla kan wule tuguna amena ta dumni. Olu te foye. Nantar wakati bi la be menino. Nana sana ma. Bashi foyi tala wala. Je ini je. Tala. Ala ula ere chaya. Kame ola. Ha? Allah. Afoni teremike. Kana sabo kemela sani keminami. Kakla keme sabadne ma ala jamu ko nyom be chengo boy. Ha? Ne bala ki sara. Shina ka bina no fe kam ta restaurant. Yes. Ana sara ba bina ni. Problème ta la ni côté. Ablo ba sanga dima. Merci. Inteni baraji. Ode problème na kambe. Kampo. Wa me. Femi kunga dine femi mele ni ka dibi demseni ya konna na. Ko ablo de ko kabino sanga dine ma. Mo. Ni benna ko lo de be ablo kuna. Femi mene ni ngunka kwa abno sanko ko dini ma. Tansu. Ablo. Nana. Awo. Bashi tila. Bashi bete. Bindodu. Ana tora sago andim so go mangedoni. Kabu las no folo. Aha. Okay. Ay jonga sigila takana dima. Ablo re ablo. Mariama. Ablo. Ablo re Valer. Bashi tila. Bashi bete. Ko de dula. Akaya. Ira du. Nde bashi tena. Bashi dula. Wallahi bashi ko. Ini mana na kon. Ina tola ko femi soro. Wallahi bashi mo soro. Bashi mi soro. Alhamdulillah jaranya. Neko. Ike anyu masara mo. Aha. Anyu masara. Awo. Ama wele sanga. Ma don ngoni. Sita masara anyu masara. Kuliza. Bashi dula kon. Bashi foi tena. Ira du. Alhamdulillah. C'est ça. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous présent. Alhamdulillah. C'est ça. Ina tola. Ntemena diuso fe. Ka diuso ko dosa. Ka no dime go mino ko blida. Ablo. Jay hakli be na ko. Ko bintu do finyana. Ko bi jalbi fe na ka de nyo don sa ko blala. Wa bana ko ni ada fa ni. Pani boso. Ja ni adu jambe klo. No mata fe na bala. Abi dan no sa yere. Ni be. O kan yego. Ablo. Jara la ini jogoy. Ini baraji. Ati folo maram ko do. Ablo jay hakli be na ta. Na hakli be ko ta sa. Mariam. Yero lu kadi. Ni be. Awa. Wasu go yere klo le. Aw mi so ko yere lu. Kasani kada ko. Mariam. Ablo. Jara la mun ta ngi hakli be na ko kini do be la. Aduh ngewe. Nadi. Lu ka hakli da ko lo. Iki yo. Awa. Vraiment. Awa. Tiens là, tiens, non, il n'a pas dominé. Wa dumuni beri kati. Ini cegwe. Ute foye ni adam ne balle. No, ini ciga jara ni kuju. Ute foye wallahi. Ni dumuni tuma ke ni sitmo mi. Mare wale do nyandu.
Non, le restaurant nous to comme même nous t'as pas vite tout. Ah. Mais on flash le restaurant fino. Eh bon. Nous ça va on mais non mais. Ah, antan ni on tene. Problème dala na la sona mai tina fo mani no ma. Ah, inshallah tina fo mani no ma. Nala sona. Atan jo ano no. Nyere mo bila me fenga kuma do finya na te kuma bashi. non ne be tilo de no walma. Ntara sharo sani fengi. Ala ko chinche ni mugoni. Ni mugo jarani akera dama dia yo akera pete siro sire ni ta duguni ba ko. Ala ko chin ijarani yere ni ketu ya jarani yere. Ijarani sira su be fe ko. Ma ndi be fe ni ga ke nyoko fe yere ni mugo ni bi klinga chin yere di ko ni be fe ni ga ke nyoko fe. Awa, Ijarani yere di wallahi gausi. Ijarani yere di mbaro to ko gele yo. Ute ko gele wo itina banfana. awa. Tiens là, il a comment? Nyame. Ya kuma buya ni madawa. Gausu go buya chogodi. Igo gune ko jari kadinedi. ko nga kenyo fe. Awo, ani be tanga kenyo fe ni yere ketu ya di jara ni yeso ma billahi taro mi san fe taro mi kuma. Odo to mai mpima ngo me fe an nyogo ni shuina ngo mi invité ya. I jara ni yere di ni kuma wallahi. Tiens là wa. Ni ka kuma me. Ni ka kuma fo ko sube. Nga nyana ma ka gele ko sube. La idu fe ne ka gele. O ila idu so ni. Ba kala mo ne chen. Nana ka muso de tenko anaso. Ya fa muso be ngulon kele do ka fruite. Todi. Yala. Ablo chau te kele koy. Wallahi chode kele. Ni chau fere so kele na. Wallahi mona video ba fa. Wallahi siga ngolo sigile me ando. Ne nyiwe ka nginya to gomina. Kodisa. E ki to la kana division ko dine. Ai. Ana boisson. Wallahi. Nkelo do kan kuma nganti o muso yimo. Gausu Donc nte se ka ajamba utini shini kadineja i furula o i mo furu o te foi de chene ne flef se bene so mo wi no le kulete o te foi tia ala ko awa iga kete ka kuma na tigete awa ibora kan ni so ja pen ni pe dinema so mo na ina na sanike yi warja o punye ne journée peke amaseka daro so partula ko tellement ga jahani ko sisa ikinga kata tuninga ta dumuni sanga dimma ni biki fongiye mo nyana mai sabali akana to lu ko sunga ka don nyomo che sabali dilli yere ni mo ko kada ne de ni kite ga go ne re na kidor be i fana ga la sa ya kera yere mo ye mo so ni mai de ga ni sita am so jafa Allah je che lay duka gele che se fini la ni ni ko jarani de edi jarani woni be ni woni bi fembe fana wallahi sai bi ni so mo go ya alhamdulillah sai bi ni fana ni mo go joro fembe na ni ba kiwe mo ko sigina ya ala yo se kenni o chenra la ne ko ni rom na bi anga to teriya ya anga to sigina ya wori ka bi ya so ulu fana ni fana tini ku mi re bi se tellement que comme ni bu sabali anga to ta misra gima ya so ni ga tani ke parfum do sai parfum din flap a valer bi ta ko watan ni la igo mi re Afen. Tinyere. Ota ni Ni boye jaran. Itera de kodi. Kana kashi. Ni ke fuye ni uri finyana. Ni sona no la billahi bi jama ibi jabo mo ko sigina ka che chama hanja ka. Je parfait ça. Bina ni ngom no de dim. Ka parfait ça? Awo. Ya sa bina ni. D'accord. Ani ni musharni. Akasaka. Madam, ni kasaka ni de. Ko gani sanjul? Binan. Yalla, binani. Ven faraga. Madam ni jara ni ko juku wallahi. No ni. Ni te bongono. Ala kana bongono. Amina. Madam. Jara dati la. Jara ni ko juku. Wallahi jara ni re. Ne una no la. Aha. Dan nata. Okay. Okay. Ibu di sini baro don kesa. Isi nga fa na bo nga baro don ko ba. Kana muso furu ulutoino igani la yedoro iga kenfe. Ni mo go do ngani ni mo go eka dala kan do ngani ya ni ga maka. Sino to mushi. Ikani wala bi ko fe fa. Tawani da mama.
ko jabi bi fene bala a bɛɛ b'a la vitamine ko mange yɛrɛ min i bɛna tila i bɛ boisson min i bɛ bɔrɔ Allah Mariam k'a sɔrɔ an bɛ nin bɛɛ la Gawusu kun bɛ cɛ kurulen misɛnmanin de di ne ma cɛ kurulen misɛnmanin jɛgɛ wusu n'o ye fɛ sa mɔgɔ bɛ sogo di muso ma wa jɛgɛ wusu ninnu tɛ muso ka dumuni fɛn sa sogo ninnu ani sɛ ninnu i b'olu de san ni muso ma ne mɛna n yɛrɛ kan ne y'a f'i ye ne mɛna n yɛrɛ kan tellement que han a ka kalamani yɛrɛ Gawusu ka o jɛgɛ wusu han ne kun b'o ɲimi de tellement que o ka timi ne da kɔnɔ o nafaba de bɛ ne kan ka tɛmɛ i ka nin dili sugu in kan cogo minɛ o tun n'a di ma de ni minɛ tamani a ka kalan de a ka kalan ni minɛ tamani a minɛ ta awɔ ayi ne bɛ min f'i ɲɛna ne nin minɛ dɔrɔn n hakili ye n furumuso de ye ɲɛkɔrɔ ale tiɲɛ don se t'ale ye bi nka ale ni bonya diyara n ye dɛ nka ne furumuso bɛ 40 parfum min di ne ma o ka di ne ka tɛmɛ i ka nin 10 ko parfum in kan sabali i bɛn n'i ka parfum ma ni teriya don ni adamadenya don problème t'a la mais ni i bɛ fɛ kanu de ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ sabali ne jɛn n'i ka parfum ma sabali t'a layidu ka gɛlɛn ni ma sabali ne bɛ taa n da k'an bɔ su la lajɛ kɛ ɲɛmina Maram do Gawusu ka Maram Gawusu fantan kɛ nin ka Maram n y'a f'i ɲɛna tellement que i kɔlɔlɔ ka bon fɛn dɔ binnen filɛ ɲɛ la ni kɔlɔlɔ i kɔlɔlɔ Gawusu bɛ jɛgɛ wusu min di ne ma ni ne b'a dun nafaba de b'o la ne bolo n bɛna min f'i ye wa a ka sɛnɛjala ne b'o dun de kan kɔgɔ a bɛ ji min di ne ma n b'a wuli barama kɔnɔ an b'o min su fɛ k'an da dugu bɛ jɛ k'a sɔrɔ ne bɛ forme ba de la nin ka di n'o ye i y'a faamuya ne t'i ka nin fɛ i ka nin tɛ yan ne mago bɛ n cɛ ka jɛgɛ wusu nin de la ka tɛmɛ i ka nin dibisogo kulɔlen n'a ka jabi i ka jabibi nin kan Madame sabali sa i y'a mɛn yan wa n bɛna min f'i ɲɛna bi ka k'a fɔlɔ n'a laban ye i n'i kɔlɔlɔ i ka dibisogo a sɛ a jabibi n'a bɔsɔn n k'i sen in ka so kɔnɔ yan nɔ tuguni k'i bɛna di ne ma i tulo bɛ n ka na désormais wuli i kun n'a kala ta e ma miiri dɛ hɔrɔnkolo k'an to furu dɔ la ka tila ka dɔ wɛrɛ daminɛ e ta ye furu ye Gawusu ta ye kulonkɛ ye o ma Gawusu tɛ ne fɛ yan ne yɛrɛ de ye rendez-vous d'a ma su in na kan na Fayi ne de ye rendez-vous di aw ma k'aw ka na ça fait n bɛ fɛ ka n dimiden de sɔɔri aw la parce que tilegan fɛ n tɛna feere aw ma Bintu ma na kunnaja b'a fɛ ko ni sɛdennin si banna kɛ a bɛ don mugujago la awɔ ni sɛdennin si banna kɛ a bɛ muluminɛ ta k'a b'a feere i tulo bɛ n ka na hali Bintu ɲɛna ne b'o fɔ ale nafigimuso babinintigi fan o ta e kɔ fanaya la nka a da bɛ ja Bintu la ka tɛmɛ i kan i kun n'a ɲagasa ta se k'i wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ wuli i kun n'a kala ta i kun kala n'a kala ta wuli n'i ma wuli sisan kun ta sisan i teliya bɔ yen tɛ sira ye sira filɛ i teliya hɔrɔnkolo fakasa k'o datugu datumugu gannen n'a la n k'i ka tɛmɛ miiribali kɔnɔ wo kelen i teliya e hakili la ko teliya sisan e tɛ miiri dɛ ɔ e ka furu ne ka bɔ n ka furu la e ka furu ye furu ye Gawusu ta ye tulonkɛ ye kɔnɔ wo kelen ɲɛmini kɔnɔbara sigilen na n cɛ den na ko ka bɔ e ka furu la ko ka don e ka furu la fali bɛ lafiya ni e ye mais n tɛ pressé Bintu ma ni cɛ in diyara ni ye koyi ni diyara ni ka se degré ma ne de b'a dɔn wa ne tɛ nin ko bila danna wa ne tɛ nin to yen nɔ fana ne bɛ ko dɔw de kɛ Ala ma diɲɛ don o don ka fɛn dɔw k'a ye Ala ma diɲɛ don o don f'a ka dɔn ko ne b'a feere muso b'a bolo muso t'a bolo ne kɔni ne ka sɛbɛn tɛ foyi la wa ne tɛ n jigi latigɛ wa n tɛ découragé n'Ala sɔnna a ma a fana bɛna dɔn ne fana awa ye ne ye mɔgɔ min